Maliba TV1 jabarani filɛbagaw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw sanfɛ. Ka kɛɲɛ ni kunu araba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 6 san 2026 an ka wolomasigi tabagaw ka kunnafonidiso min bɛ yen n'u b'a wele ko DIRPA Commandant Jibirila Mayiga ale ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min bɛ tali kɛ lakanako ale kɔni kan ka d'a kan kɛwale min kɛra ka Mali sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fan caman Kati fo ka taa se Bamakɔ ani région caman kɔni o ma n'a kɛra avril kalo tile 25 san 2026 ni général d'armée Sajo Kamara ale ni kɔni o tora a da fɛ fo ka taa se an ka finitigilaka maa caman o ma. A yira fɛnɛ k'a fɔ ko bisigi caman bɛ ka ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ olu kɛcogo ani u kɛwalew ma population fɛ ko olu ye jatigɛwale maaw ye walasa dan bɛ se ka kɛ o la cogoya min na. Élysée Jean Daou n'ale tun ye chef état-major général des armées ale ka dakan ye ka kɛɲɛ ni kunu araba ye général d'armée Assimi Goïta furancɛla fanga maa ɲɛma ale ye degɛrɛ dɔ bɔ min b'a yira k'a fɔ ko général de division Élysée Jean Daou n'ale taara ka kɛ fɛn min ye chef état-major général des armées ale taara ka kɛ o ye degɛrɛ in bɔra ka kɛɲɛ ni kunu araba ye mɛ kalo tile 6 san 2026 minisiriw ka ɲɔgɔn dalajɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen n'a bɛnna kunu araba ma o senfɛ. O b'a to an bɛ don jamana ale kɔ kan kunnafoniw la an bɛ taa Niger jamana ale kan kunu araba mɛ kalo tile 6 san 2026 Organisation internationale pour les migratoires OIM n'ale ɲɛmaaba sigilen don Niger jamana ale kan ale ni minisiri ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnɛyako ma Niger jamana ale kɔnɔna la kuma ɲɔgɔnya tun bɛ fɛnba damadɔ o kan walasa u ka bolodi ɲɔgɔn ma o bɛ se ka kolo don cogoya min na fo ka taa se u ka kɛnɛyako ma minisiri ni fɛn min ye n'i y'a ta ka lajɛ ale ni chef olu ka kuma ɲɔgɔnya in senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogoya min na ni bolodi ɲɔgɔnma in senfɛ ani u ka kɛnɛya o kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ale kan Côte d'Ivoire gouvernement ye laseli kɛ min b'a yira ko jɛkulu min sigilen don u ka wote ko kɔni o ma ko n'a sigira nin y'a san 25 ye commission électorale indépendante n'u b'a wele bakuruba la ko ECI k'u bɛ fɛ ka ale ɲɔgɔnni ka bɔ baara la Côte d'Ivoire jamana kɔni o kan sabula ka d'a kan ko furugufurugu ani fɔɲɔgɔnkɔ o caman o bɛ ka caya kosɛbɛ ani mankanmisɛnnin bɛ ka caya u ka fɛn min ye u ka fanga ɲini kɔni o senfɛ laseli in kɛra ka bɛn kunu araba ma mɛ kalo tile 6 san 2026 minisiriw ka ɲɔgɔn dalajɛ senfɛ. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sentelimaw na ni ala ma an ka jɔnya na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani nin waati kelen na don nataw la aw k'an bɛn dɔ wɛrɛ.